Ka bɛn ni danaya sinsin baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔ, o de ye Mali assuransiw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu ka laɲini belebeleba ye n'o bɛ wele Comité des compagnies d'assurance du Mali. Walasa k'o laɲini sabati, jɔnjɔn dɔ dara Mali assuransi 11 ni ɲɔgɔn cɛ sennadolanci hokumu kɔnɔ. A tako fɔlɔ kɛra Salo min ye assuransi lafiya ye, o wulila k'i jɔ ni o jɔnjɔn ye, min ye a tako filanan finalidenni ni a finaliba ye. O tana sibiridon juin kalo tile 24 san 2023 Badalabugu 77 terrain kan. Assuransi lafiya wulila k'i jɔ n'o jɔnjɔn fana ye Kokura Sonavi ɲɛkɔrɔ 98 nkɔyintanw kɔfɛ, ka da kan ndolanci yɛrɛ kuncɛra 2022. Dɔwɛrɛ tɛ nisɔndiya kɔ, barisabu n'i ko ko ɲagaribatɔ ka tasuma fiyɛ n'a nunji ma fa daji b'a fa. An y'a ye k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na n'o ye ndolantan ye, an baarakɛɲɔgɔnw u ye u jɔyɔrɔ fin. Compétition kɛra bonya ni karama kɔnɔ, a kɛra bɛn na, wa a kɛra nisɔndiya la, kɛlɛ ma bɔ a la, u bɛɛ ye Ala tanu ye. N'i ko maa fila ka siɲɛ ta, wajibi dɔ bɛ dɔ ben, k'a fɔ wajibi dɔ bɛ dɔ ben, min sera sisan o kɛra assuransi lafiya ye sanfɛ sara cɛ. An bɛ assuransi lafiya féliciter k'a fo ka waleɲuman dɔn, parce que n'i y'a édition fila ye olu de b'a ta, donc o kɔrɔ ye olu de bɛ se, an tɛ don détail wɛrɛ kɔnɔ, k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Troisième édition fana na u k'u cɛsiri, barisabu n'i bɛ jama ɲɛ i fana ka da la k'a fɔ ko jama b'i kɔ, o bonya n'o tasi bila bɛ kɛ ka assurance lafiya sɛgɛrɛ. Hakilina in ye ka jama fara ɲɔgɔn kan, baarakɛlaw ka ɲɔgɔn dɔn, u ka ɲɔgɔn kanu, bɛn ka sabati, barisabu an bɛ baara kɛ bolofara wɛrɛw kɔnɔ, nka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ kɛnɛya ko fɔ, a bɛ sabati ko fɔ, a bɛ ɲɛta ko fɔ, a bɛ fɔ kuma bɛɛ nanzarakan na un esprit sain dans un corps sain, i y'a faamu. Donc hakili kɛnɛma ka ɲi farikolo fana kɛnɛma de kɔnɔ, donc o de kɔnɔna na an y'a sigi sen kan. A koromokari kɛra Salo, ɲinan édition ye, an ka duwawu n'an ka laɲini ye a ka se ka taa ɲɛ, san o san an ka se k'a kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔrɔ bonya ni karama ni hɛrɛ ni badi la, ka a ko fɛsɛfɛsɛ nisɔndiya ka bɔ a la. Commission d'organisation assuransi lakanaso n'o ye assuransiw ye, ɲɛmɔgɔw, aw yɛrɛ journalistes, mɔgɔ minnu nana an filɛ, an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn, parce que mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye jama kɔ, i y'a faamu. Bolodengɔni kelen tɛ bɛlɛ ta, jama nana an dɛmɛ k'an ka ɲɛnajɛ diya an bolo, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. A k'an bɛn san wɛrɛ yaasa jama ka bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan, an bɛ se ka t'o kɛ stade du 26 mars la. Finali in kɔni juru ta in na kosɛbɛ tɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ, ka da kan kabini sanga 5 fɔlɔ kɔnɔ, Sonavi bɛ celu fɔlɔ don, sanga damadɔ o kɔfɛ assuransi lafiya b'o ji bɔ ka segin ka filanan don, u bɛ taa ji min o kan. Dolantan tako filanan daminɛlen, Sonavi bɛ pi ni pa kɛ, u tɛ se k'o celu ji bɔ fɔ sanga 58 waati. Sonavi kalamani 20 bɛ bɔlɔn dɔ banamini numan kɛrɛfɛ fo jɔ kɔnɔ. Dolantan bɛ kun cɛ o kan 2 ani 2, u bɛ taa nkɔyintan na, cɛden 7 bɛɛ b'a tan ka don fan 2 bɛɛ fɛ. Segin bɛ kɛ a kan kura ye, min ye assurance lafiya celu kɔlɔsiba ye, a bɛ Sonavi cɛden 2 ka bɔlɔn labɔ kɛnɛma. N'o kɛra assurance lafiya cɛden 2 b'a ta tan ka don, o bɛ kɛ ntolantan kuncɛlen ye 98 ka taa assurance lafiya kanu na. O b'a to assurance lafiya bɛ wuli k'i jɔ ni tulo in tako filanan jɔnjɔn fana ye. Bon alhamdulillah rabbil alamin, nisɔndiya min bɛ na fɔlɔ o ye Mali assuransi bɛɛ sera ka fara ɲɔgɔn kan, farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la ka kɛ mɔgɔ kelen ye, i komi an yɛrɛ ka devise b'a fɔ cogoya min na, un peuple un but une foi. Donc an kɛra mɔgɔ kelen ye, o ɲana fɔlɔ kojugu. Donc o tɛmɛnen ko ka bɔ yen, Salo anw de ye kubu ta, ni Ala y'a kɛ an sera final la ɲinan alhamdulillah, a diyara an y'a bonya ma kojugu, an y'a essayer k'an cɛsiri kosɛbɛ. Bon ballon in fana depuis a daminɛ a tagabolo ka ɲi, pour le moment fair play b'a la, badenya ballontan don, sinjiya ballontan don. O fɔlɔ la ka 1 kan na, bon match daminɛ yɛrɛ bi matinal très matinal, bon Ala y'a kɛ an ye courage ta, an ye dusu ta, an ma dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, an sera k'a égaliser fo ka avance ta ni 2-1 ye yani mi-temps cɛ juste. Bon an bɛ deuxième mi-temps kun na 2-1 na halisa, match équilibré len don fɔlɔ, équipe adversaire u ka ɲi kosɛbɛ.
nga alisa ni ala sɔnna ma an kɔni ka laɲini de an ye premier mi-temps kɛ 2-1 na cogo min ni mun ma fara an ka score kan o kana bɔ a la walasa an ye kubu ta salon cogo min na an ka se an ka championnat confirmer Mali assurance domaine hukumu kɔnɔna la n'o ye assurance lafiya ka jɔnjɔn ye. Ka kɔn finaliba yɛrɛ ɲɛ min ye jɔyɔrɔ sabanan ɲini ɲɔgɔn kunbɛn ye n'a bɛ wele final deni o fɔlɔla ka Sunu assurance ni Takaful kɔ da ɲɔgɔn na o labanna Takaful ka sebaya la 3-1. Bon faamaw y'a jate minɛ k'a fɔ c'est vrai que an bɛɛ sigilen don an bɛ ka baara kɛ mais maa caman bɛ yen minnu tɛ ɲɔgɔn dɔn cakɛɲɔgɔnya kɔnɔna na hukumu kɔnɔna na donc o y'a bisigiya k'a fɔ n'a ye balontan créé sisan minnu bɛ cakɛyɔrɔ la olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn kulonkɛ sira kan o de kama o y'a bila k'anw bisigiya fana an ka nin fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin tournoi organiser n'a édition filanan fana ye. Bon gɛlɛya dɔɔni bɛ sɔrɔ jamakulu faralen kan a ko la parce que hakilinatɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen mais a ka ca fana na o bɛɛ kɔfɛ gɛlɛya nin bɛɛ kɔfɛ sababu ni nisɔndiyaw sɔrɔla la o de y'a to an sera finale filanan fana kɛnɛ kan. Fɔlɔ o y'a sɔrɔ Espérance bɛrɛ kun t'anw na min ye ka tournoi bɛɛ organiser ka se ka jɛkulu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon gɛlɛya o tun ye gɛlɛya mais o gɛlɛya caman wulila ka bɔ nin na ala y'a kɛ bi na an ye demi-finale ni finale bɛɛ kɛ tile kelen kɔnɔna na fɔlɔ la o tun ma kɛ fɔlɔ la demi-finale kɛra tile kelen ani ka finale kɛ tile wɛrɛ mais nin na a bɛɛ kɛra ɲɔgɔn fɛ. Bon président ba ka hakilinata n'o ye Magagile a y'o kuma fɔ commission mɔgɔ ye k'a fɔ bon k'an k'a ɲini sisan an ye min kɛ assureur ni ɲɔgɔn cɛ an ka essayer ka don comité de fɛn na du tournoi de comité donc an bɛ k'o fana jateminɛ o lettre cira o ma an bɛ k'o baara ɲɔgɔnw fana bolo da n'ala sɔnna ma don nataw la an bɛ sɔn k'o fana daminɛ. Bon welewelekan bɛ n bolo halisa bɛɛ k'i cɛsiri parce que jamakulu faralen ɲɔgɔn kan tuma o tuma nafa de b'a la a nafa ye mun ye a bɛ baara ɲɔgɔnw ni cɛkɛɲɔgɔnw nɔgɔya an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ c'est vrai que concurrence b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais nin kulonkɛ kɛnɛ kan an bɛ ɲinɛ o wagatiw bɛɛ kɔ n'o kɛra bɛn ni keleya bɛ na secteur kɔnɔna na banques y'a daminɛ compagnie wɔɔrɔ bɛ ka kɛ donc alhamdulillah n'an fana sera kan tintin an bɛɛ bɛ kɛ kelen n'ala sɔnna ma. Coupe valeur bon c'est première édition ni nin na an y'a valeur bila 500 000 la ka deuxième ta kɛ 300 000 ye ka troisième ta kɛ 200 000 ye mais n'ala sɔnna ma édition wɛrɛ min nana o fana o kuma ɲɔgɔnw bɛ segin ka dɔ fara valeur kan. Bon kɛrɛnkɛrɛnnenya folikan min bɛ n bolo k'a di compagnie bɛɛ ma fɛn fɛn y'i cɛsiri sira kɔnɔna na hali sisan an ka foli b'u ye hali bi o ni ce o ni baraji hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ye ka ko in tɔ sinsin halisa. Yani n ka don kuma na n bɛ foli kɛ maa maa sen y'a yɛrɛ se nin kɛnɛ in kan bi an nisɔndiyalen don an sewalen don sabu nin ye an ka balontan faraɲɔgɔnko balontan finali jɔyɔrɔ san filanan tournoi balontan yɛrɛ an y'a bolo da hakilila min na o ye ka se ka bɛn ni kɛlɛya sabati assurance baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ sabu u bɛ tile bɛ ban baarakɛyɔrɔ la bureau ni fɛnw kɔnɔ tuma dɔ la u tɛ ɲɔgɔn dɔn donc an ye nin hakilila bila sen kan ka se ka kɛnɛ d'u ma kɛnɛ min kɔnɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn lakodɔn ka se ka bɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ani kɛlɛya ani ka farifoni don ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u ye gɛlɛya ni bɛ sigili la bureau kɔnɔ u bɛ se ka o gɛlɛya ta ka bɔ o kan ka farikolo ɲɛnajɛ waati ni d'u ma n bɛ se ka kɛ sewa ye u bɛɛ lajɛlen ma o hakilila de b'an na an kɔni an nisɔndiyalen don an sewalen don nin kɛnɛ in kan an wasala sabu ko o ko i mana ko o ko bolo da i bɛ faamuyali dɔ sɔrɔ a kɔnɔ san fɔlɔ la première édition na an kun ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la an ye hakili jagabɔ kɛ ka se ka gɛlɛya ninnu ka se ka na ni hakilila ye min bɛ se ka gɛlɛya ninnu wuli alhamdulilayi an sera ka gɛlɛya caman wuli nin édition in fana kɛla hali bi an ye jateminɛ kɛ an ye fɛn dɔw ye a la yanni troisième édition fana cɛ n bɛna se k'olu fana ka falen don olu la cogo min na hali bi san o san balontan in ka se ka kɛ nisɔndiya ye an bolo ko wɛrɛ b'an bolo min tɛ balontan min ye balontan in bɛ yen an bɛ kɛnɛma ka kunnafoni fɛɛrɛw caman sigi sen kan cogo min na mɔgɔw bɛ se ka dɔn assurance yɛrɛ ye mun ye assurance bɛ jɔyɔrɔ jumɛn na nafa jumɛn bɛ assurance tali la sara mɔgɔ caman ɲɛna assurance ye yuruku de namaga ye i bɛ assurance ta i ka mobili bɛ tiɲɛ a tɛ dilan faamuyabaliya caman bɛ assurance kun kan jamana in na donc an kɛnɛma ka baara caman bolo da baara min bɛ se ka to don nataw la mɔgɔw ka dɔn assurance yɛrɛ ye mun ye jɔyɔrɔ jumɛn bɛ assurance la ani nafa jumɛn bɛ assurance tali la an ka kumakan laban ye ka aw yɛrɛ fo aw minnu b'an dɛmɛ nin baara in na ka kunnafoli cari ka mɔgɔ nana yan k'u fo ka balontannaw équipe fila ninnu fo minnu bɛ finali la
Albisa an bɛ dugawu dɔn kɛ Ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛman na. O la sa k'an bɛɛ dara ɲɔgɔn ye tulon in tako sabanan kɛnɛ kan.